بسم الله الرحمن الرحيم. ni mama sɛmɛ ma ne tɛ wuli ka dɔn. F'i ka sɛmɛ dɔ. F'i ka sɛmɛ de. F'i ka sɛmɛ de. Naamu. Ninnu ye sɛmɛyɔrɔw de ye. Aliwata n'i y'i to dugu sɔgɔ fɛ i ma don dugu kɔnɔ fɔlɔ dɛ. Naamu. E ɲɛ bɛ bara kun na k'i to dugu sɔgɔ fɛ. Bamananw ko dɛmɛbaa ɲuman a bɛ maa sɛmɛyɔrɔ ɲɛ n'i bɛ jiri tigɛ. Ko ɲuman ɲuman a b'a kɛ maa bɛ doniba ta ni ɲuman ɲuman. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم أيها المستمعون. لفوني تنمي كانوا بقوا أن فلان بقوا ينواتنا أو كارون كفوني أو دينك أني أو بالماك سازدو سكوما بماكو نواتنا على كان بس وبما منا دكوين فلا فلا فويري مكابي أنكو ماكو تومي ni ala ka jeng na famu mi tomina ko so kan bako an lam bako se yere na fana ay ko sigaro anu kiro la ala kan be sawaba ma amba damini tomi yere la no ya frabule anya be ni yere mi na ni de tomi donc mamunu be no ko ala subhanahu wa ta'ala kilimo ka faru ko dimi blauka haramadi do ba so faru bu dimi faru bi do nyogona kuma be ni barako ma barake ibe jija wi tomi bulu ni ko wolon fla ne tomi buru ko lolo dani ka fara non ka ibina mun ke baru dagala ba tobi bi ko ala dogo kun kele ni yi ko dogo kun kele na ala ka je bi kala wolon flanke ka solla wala fa bi far ko la ni ala ka je ala kan be sawaba ma o temene ko ka boy kama ko tema bi tomina imma min ba fa ka tomi yere ka lo tomi yire o be yirete ibi jabi tomi fara ni fara fla de bi tomi ka fara fe man do ba ka ibo de wuli ka mugubo nga tromperu chala doni kono bi amna ni fokka no bako yem ko so ka don ka foko doni kala daw ben ki ka wardi siraw yi ko dalu gelawte ko koloshi mo ko la ala kan be so gama e ka fara yim go fidini mboy ka chaya e ka woro jemani ni e ka flen fajila e ka tomi fara mo nke woro in konna na woro fera fly ka kono ka sigi jika woro ti jigi jigi goro fiyo e kene kan doni ala ni mam madale ba ko ro ba fi ala kan be so gama o temane ko be ka boy mamunu be ko tia ko problem bula fanga ko doga bula wal malimina po bula wal ma suguna sira hera no nyen no golendo ka sabu ke dumni ketaw ani jimi tawi wi jabi to mi dide ni iba ko ka je ko so be ka bla mina ko no ka tobi na mona dogo ko kilen kay kami ni ala ka je yan du sugun dogo mi dafa ko amna suguna mi na naturaliser ko so be ka ni iba ya damne wati suguna ko le commencer ka changer donc ni ye wati ka dogo ko kilen nyogo ni ala ka jeng bana mun bila ala subhanahu wa ta'ala babila to ala ka mbe sawaba ma o temene ko be ka boy mamun be ku kono dani no kuma be ije ka tumi denyi ni e ba ka tumi moy kana ka tumi jalan ije ka ke minando kono ka ku ka je ko sobe ka jiro kala ka sogoro kala ka siya ka kile ni wula sera tuma mina e ba chongo ko sobe jina o aga nono bo ka ke jina donc e ba shene e ka mi na ala ka jeng kono jam bila ala subhanahu wa ta'ala babila ni ala ka jeng ba sabla kono jare banay absiga bana chama bla mo gola misali la kono jabe siga harama den soro fa la kan ke ko ko yi donc wa da mana sira wore ni mami ni ke ala ka jeng kono jam bi ka ala ba wuli ka bi ka ala kan be so ba to mi de yiri halika jina yere yi kun fa kununa to mi de siga ke na na tuno fa mo yi bi kada mun ka ni mami ni ke ka sura ku mela ti bolo siga ko la wara sima o ti an kala yi ni ala ka jeng ala kan be so ba ma hali sami kuma to mi lilika mamunu be na ko sirubu ka kosobe ije ka to mi lili ni iga fara ngon ka iga tigete iga ka daga ko no atigete len ko bet mamina ibn jabna suratul fatih sebe shaytan kele no de allahumma salli ala sayyidina muhammadi al fatih lima ulika wal khatim lima sabaka nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim iba sebe ka dafa ni tola ka ke ga yirin tobi ki kuna ye kletan an kele ni ala ka jeni ni ke ibn ala joro ko sobe o temene ko fe ka boy hali sami don ko tumi ka tuguni tumi de mamunu be no ko kono dimi jugu bula ye fenja manga o manya soro ala ije ka tumi de ni ika mugubo ngai kana to an kolo inga susu no fe par sabula kolo ndo ba kono kolo ni fana bile ni no ale kolo ka gela ko sobe ni ya susu tuma mina ibo kolo ni bo atela ni kila ka ni ba da kila ka ja na mugubora
e ka to ka kɛ fɛn dɔ la i ka don walima i ka to k'a mugan ni ala ka diɲɛ ye a b'i ka kɔnɔ dimi a b'a nɔgɔya k'a ban pewu an tun b'a fɛ ka dakurunya fila min fɔ kanubagaw ye tomi ka nin wagati in na mɔgɔ sɔrɔ bɛ se k'a ta k'u yɛrɛ nafa n'a ye u sigiyɔrɔ ani u kɛyɔrɔ la o de tun ye nin ye ne bɛ mun ɲini balima silamɛw ani lamɛnbagaw fɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i ye Ustaz Gawusu kumakan nin video lajɛ i jija i k'a partager e yɛrɛ ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ se k'a ta ka degun b'a kan k'a fɔra ka bɔ a kan k'a to a sigiyɔrɔ la a n'a kɛyɔrɔ la e bɛ baraji sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ baraji sɔrɔ donc an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen mansaw ɲuman ye ka hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin wagati in na ala k'an bɛɛ sababa ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bamananw ko dɛmɛbaa ɲuman a bɛ maa sɛmɛ yɔrɔ ɲɛ n'i bɛ jiri tigɛ ko ɲuman ɲuman a b'a kɛ maa bɛ doniba ta ni ɲuman ɲɛna dɛmɛbaa ɲuman mun bamananw ko dɛmɛbaa ɲuman a bɛ maa sɛmɛ yɔrɔ ɲɛ n'i bɛ jiri tigɛ ko ɲuman ɲuman a b'a kɛ maa bɛ